An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma samedi o samedi u bɛ na an bɛ baro ani hakilina falen-falen kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra fo k'an hakili di don nataw la an bɛ se k'an jigi da o kibaru ninnu bɛna bange mulu la bi dɔgɔkun kibaru maa fila min b'an bolo n'olu ye kunnafoni dila ye o tɛ maa dogolen ye an ka plateau in kan Burama Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la. Ala subhanahu wa ta'ala fo fɔlɔ ale min ye bidonya yira an na k'a ɲini a fɛ hali bi a ka hakili ɲuman ani sira ɲuman ka o don an kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jani .ml a filɛlikɛbaga a n'a lamɛnbaga n'a kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka foli di i yɛrɛ ma k'a fɔ aw bɛɛ bisimila. Basi foyi t'a la an bɛ i fo tuguni ka weleli jaabi la ka lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo donc ale ni maa min ka ɲi ka hakilina falen-falen bi thème minnu b'an bolo o ye Sidi Kunta k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la wagati caman i b'an bolo plateau in sanfɛ. Ka foli di jɛmukan in kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma a ka ɲɛmayaso ka foli di u ma ayiwa dibila baarakɛla fɛnɛ parce que ko kunun tɛ taa sɔrɔ ni juru tɛ ayiwa n'i y'a mɛn an kumakanw bɛ bɔ an jaw bɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ dɔ de bɛ ka baara kɛ an ka foli bɛ ka di olu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'an bɛna baro min kɛ an bɛna hakilina falen-falen de kɛ ayiwa tɛ k'a fɔ ko an bɛ a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan an hakilina ye min ye an b'o o de fɔ ayiwa min fana hakilina ye min ye o fana bɛ se k'o bila commentaire la voilà. Basi foyi t'a la donc o de b'an don an ka thème fɔlɔ la thème fɔlɔ min b'an bolo n'o ye an ka babu fɔlɔ ye n'o ye an ka premier ministre an kɔni y'a ye k'a fɔ depuis kalo in daminɛ ka taa précisément utu daminɛ na a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a bila ka taa jamana kɔ kan Asie jamana kɔnɔ a ka ɲɔgɔn ye je pense que a ka yɔrɔ fɔlɔ tun ye Japon dugukolo ye a bɔr'o kan a taara troisième conférence des Nations Unies a taara o fana kɛnɛ kan o bi jamana minnu bɛ les pays en développement n'a bɛ f'o ma jamana minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ hali sisan ni accès t'u bolo maire kan a taara o conférence fana kɛnɛ kan donc n'i dun ye nin situation in ta k'a lamɛn depuis an donna transition in na maa caman ka kuma rectification ko kuma in nana yala a yirala k'a fɔ politique min tun taara kɔfɛmaaw fɛ o tun ye ka Mali isoler de donc est ce que n'i ye nin déplacement in ta k'a lajɛ nin b'a yira k'a fɔ Mali isolé don wa ou bien Mali isolé don. D'accord n b'i fo kosɛbɛ i ka o ɲininkali la n'i ye déplacement in ta k'a lajɛ a bɛ na ni démenti fila ye kuma kɔnɔna na ne ka faamuya y'o ye démenti fɔlɔ ye jumɛn ye i ye ɲininkali min yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko Mali isolé don donc ça montre que nous ne sommes pas isolés donc an bɛ ni jamana wɛrɛw bɛ partenariat la an bɛ k'an bolo ni ɲɔgɔnmaw kɛ c'est vrai ani partenaire dɔw an n'olu fara ɲɔgɔn kɔ bi bi in na an n'olu kɔ donnen ɲɔgɔn ma an n'olu ka choix tɛ foyi daga kelen kɔnɔ mais partenariat kuraw an bɛ k'olu siraw la taama ale ni hali partenariat kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu tun ye kɔrɔlen an bɛ ka minnu la réchauffer donc o ye fɛn fɔlɔ ye min bɛ o yira filanan ye jumɛn ye minnu fana tun b'a bila i n'a fɔ Mali ye a dama autarcie de c'est à dire que an ka fɛn b'an bɔ an mago tɛ diɲɛ mɔgɔ la an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ donc a b'o fana démenti donc voici des choses visiter ninnu bɛ min yira k'a fɔ jamana kelen si tɛ yen ko n bɛ se ka a fɔ ko n bɛ se ka n ka baara kɛ n yɛrɛ ye ko n mago tɛ jamana wɛrɛ la o tɛ diɲɛ kɔnɔ hali même les puissances u mago bɛ jamana wɛrɛw la ka se ka baara kɛ n'u ye. Basi t'a la o b'a yira k'a fɔ bi bi in na an bɛ tile min na 2025 o kuma kɔni tɛ an bɛ se k'a fɔ depuis 2000 ka se san nataw la a b'a yira k'a fɔ an ye min ye scène internationale sanfɛ o ye k'a fɔ jamana foyi t'a yɛrɛ bɔ i ka ji ka ca o i ka sanu ka ca o i ka dugu jukɔrɔ fɛnw ka ca o i ka jamana denmisɛnninw ka ca o i ka sɔrɔ ti i yɛrɛ bɔ i mago walasa k'i ka sɔrɔ la kurakuraya ka baara kɛ ni jamana wɛrɛw de. Effectivement a b'o de yira. Basi t'a la donc Tarawele an m'an sama ka se fan fɛ donc an kɔni ye programme ye a chargélen don kosɛbɛ le 2 plus précisément journée dɔ kun dédiélen don Mali yɛrɛ ye exposition INACA o kɛra Japon dugukolo kan an kɔni y'a ye nin kɛnɛ in kan premier ministre ka kuma la hali primature fɛn kan a yirala k'a fɔ a ye kuma kɛ min na ka Mali yɛrɛ yira mɔgɔw la ka tila k'a fɔ investisseurs bɛ se ka na Mali kɔdi kura min bɔlen don ani Mali sɔrɔta sira ninnu bɛɛ b'a yira k'a fɔ mɔgɔ kuraw bɛ se ka na
e bolo nin déplacement in bɛna se ka kɛ sababu ye walasa ka investisseur n'an b'a fɔ o ma baara bɛ maa minnu bolo u ka u ɲɛsin Mali jamana ma k'an to nin situation in kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma transition. Maga kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma donc ka an ka jamana kɔnɔdenw précisément minnu fana bɛ jamana kɔ kan ni o ye diaspora malien ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma ka sababuya kɛ k'a fɔ u ka jɔrɔna ko o ka bɔ Mali ko in na basigi ani Mali ɲɛtaga la kosɛbɛ. I ka kɔrɔfɔkan na i y'a fɔ cogo min na depuis le début de ce mois d'août premier ministre a ka voyage bolo dara kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ voyage yɛrɛ a ye a kɛ donc a kɛra laɲini fɛnɛ kumaba kun ye mun ye an bɛ se k'a fɔ olu caman bɔra a kɔnɔna la i n'a fɔ i yɛrɛ bɔlen filɛ ne k'a fɔ cogo min na bakuruba kɔnɔna la voyage in kɔnɔna la bien avant que a k'a ka mission bɛɛ lajɛlen kɛ a y'a essayer fɛnɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ ale furancɛla fanga ɲɛmaa ka priorité ye jumɛn ye bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka na an faso in jɔ k'a sababuya kɛ k'a fɔ jamana fosi tɛ an bolo Mali in kɔ wa an tɛ se ka jamana fosi fisaya ni o ye o de hukumu kɔnɔna la lors de sa visite au Japon Premier ministre il a bien voulu rencontrer la diaspora malienne qui vit au Japon là-bas donc a y'olu ye a n'u sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cikan mun bɛ k'a fɔ an ka président lorsque a diaspora reçu Kuluba a ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen mun fɔ u ye hakili la k'a fɔ premier ministre seginna o cikan kelen de fɛnɛ ye diaspora minnu bɛ Japon kɔnɔna la ka sababuya kɛ k'a fɔ n'i ye Japon ta i k'a lajɛ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ Japon ye Mali ka partenaire fidèle belebeleba dɔ ye i n'a fɔ i yɛrɛ bɔlen filɛ ne ka ɲininkali dɔ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ caman b'a fɔ ko Mali isolé don yɛlɛko kuma de don c'est à dire k'a daminɛ depuis coup d'état kɛra ka n'a bila bi la an bɛ se k'a fɔ Mali tile kelen ma datugu jamana si ɲɛ seulement que anw ye chemin mun ta anw ye dynamique mun ta anw ye parcours mun ta o de ma bɛn jamana dɔw ma u y'u tufa ka bɔ anw ka kulonkɛ la mais anw ma maa si gɛn an ma maa bere ta mɔgɔ si kɔsɔn an ma marifa ta maa si kɔsɔn. N'i y'o fɔ dɔ bɛ se k'a fɔ sariya dɔ de b'a to e ni jamana wɛrɛw bɛ sigi ka ah mais jamana minnu bɛ k'a fɔ ouais c'est vrai c'est vrai ni mais ani jamana minnu bɛ ka baara kɛ o kuma sariya t'olu jamana kɔnɔ non seulement olu tigiw ka naw de bɔnna nako de don quoi sinon n'i y'a ta i k'a lajɛ n y'a fɔ i ye k'a fɔ depuis bi tɛ depuis au temps de l'indépendance Mali ye dɛmɛ don Japon ka tɛmɛ bi ko tɛ donc an bɛna ye k'a fɔ deuxième guerre mondiale wagati Mali ye dɛmɛ don bon o reconnaissance mun bɛ yen k'a fɔ ko Japon y'o dɔn Mali ye o tɛ bi ko ye Mali ni Japon ka partenaire an bɛ se k'a fɔ bi na ni mun ma fara kan o ma bɔ a la n'i y'a ta i k'a lajɛ a ka ca san caman ye Japon bɛ dɔn di Mali ma balo sira kan a ka ca san caman fɛnɛ projet caman fɛnɛ bɛ yen Japon bɛ mun sigi Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la les marcheurs la minnu bɛ nakɔ sɛnɛ ninnu ni fɛnw kɛ ka se k'u former agriculture ni maraîchage ninnu ni fɛnw kɔnɔna la donc o Japon kelen mun filɛ nin ye olu ka da o yɛlɛlen don ni premier ministre taara yen hakili la k'a fɔ a taara a tayɔrɔ la a taara a ka so wa a taalen fɛnɛ ani an ka diaspora minnu ye ɲɔgɔn ye a seginna kuma kelen de kan e yɛrɛ bɔra k'a kuma fɔ nin ye an ka président de la transition ni o ye général d'armée Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi kuma caman kun fɔlen don kunun Mali la o ye jumɛn ye k'a fɔ bailleur caman bɛ yen diaspora caman bɛ yen u bɔra u taara fɛn ɲini na faso kɔfɛ bɛn yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna segin jamana kɔnɔna la ka na investissement kɛ ka na usine baw jɔ janko ka se ka développement créer jamana kɔnɔna la janko ka se ka denmisɛnninw ka chômage kɛlɛ mais u nana ye k'a fɔ n'i taara n'u m'i bila ka taa porte dɔ la u b'i bila ka taa porte dɔ la a corruption bɛ caya ou bien a surafɛn minɛw bɛ caya o bɛ caman décourager ou bien taxe ko ninnu ni fɛnw a ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan diaspora bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko u bɛɛ ka o miirina ninnu minnu kun bɛ u la kunun u k'o bila ale yɛrɛ tigɛ dayɛlɛlen don a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ye fɛn sɔrɔ k'a fɔ i hakili b'i fakɔrɔ ni bakɔrɔ de la i hakili b'i ka jamana la i bɛ fɛ ka na fɛn kɛ mun b'i ka jamanadenw nafa i bɛ fɛ ka na fɛn kɛ mun bɛ jamana yɛrɛ nafa ko bɛɛ ka na ko dayɛlɛlen don i hakili la k'a fɔ premier ministre a ka rencontre avec la diaspora malienne qui vivent au Japon a kunba ye o dɔ ye k'a yir'u la k'a fɔ Mali ka trace ye jumɛn ye Mali ka axe ye jumɛn ye an bɛ donni min na ko bi Mali mago bɛ a den kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen na donc o rencontre belebeleba kɛra
o bɔlen o b'a yira k'a fɔ an bɛ donnin min na ko bi minnu kun ka laɲini k'a fɔ ou bien minnu bolo k'a fɔ ko anw Mali ko anw isolé len don k'a fɔ k'an ni maa tɛ kulonkɛ la o ti tiɲɛ ye o ma deli ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ k'a sababuya kɛ k'a fɔ partenaire ba kelen de bɛ yen ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ n'i ko k'i bɛna a bɛɛ citer plateau in na a tɛ ban Turquie b'o la Russie b'o la Japon b'o la Chine b'o la même États-Unis précisément olu y'u ka diplomatie dɔw bila ka na pour dire que k'a fɔ vraiment Russie bɛ Mali la o t'a bali k'a fɔ olu ni Mali ka partenariat kɛ. An bɛ segin ma sɔɔni donc Kunta an kɔni y'a ye k'a fɔ objectif caman fixelen tun no déplacement in na mais an y'a ye k'a fɔ premier ministre kɔni komi a ka visite caman a ye diaspora rencontré yani an ka se délégation yɛrɛ ma a ye diaspora rencontré len bi bi na an y'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen olu ka développement diaspora seba yera a la an bɛ se k'o exemple ta Chine kan mɔgɔ m'olu yɛrɛ ka kalan bɛnnen no sɔrɔ ani fɛn wɛrɛw taabolo kan olu y'a yira k'a fɔ Mali diaspora bɛ min ladon Mali kɔnɔ min bɛ d'an ma jamana wɛrɛw fɛ Mali diaspora ta ka ca n'a ye donc e bolo diaspora rencontre ani forum de diaspora ni jamana sisan sa kalo tɛmɛlen in na bɛ se ka kɛ dynamisme kura ye walasa jamana ni a ka jamanaden minnu sigilen don kɔkɔ bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo di ka fɛɛrɛ kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ fɛn min don couteau à double tranchant de don ni i faso ma jɔ i mana taa jamana wɛrɛ la togo o togo i faso image de b'i poursuit donc ni i faso jɔlen don degré la i mana taa jamana wɛrɛ la a bɛ se ka kɛ hali protection ye i yɛrɛ ma o jamana na e ka yeta ye mun ye o la. D'abord me a fɔ i bɛ ka diaspora kuma fɔ diaspora nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ pour que i ka o yɛrɛ dɔn n'i taara Kayi région na minnu fɛn bɛ Kayi région na u b'a dɔn k'a fɔ diaspora nafa ye min i bɛ Bamakɔ yan de peut-être an tɛ diaspora nafa dɔn dɔɔni mais région caman kɔnɔna na surtout Kayi yan fan fɛ i mana taa i bɛ baara baden i bɛ taa sɔrɔ diaspora de kɛlen bɛ ka réalisation kɛ i b'a sɔrɔ e ta fanga tɛ se ka se village caman na mais i bɛ taa village la i bɛ réalisation dɔw sɔrɔ i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko nin kɛra cogo di u b'a fɔ k'u ka mɔgɔ min bɛ kɔfɛ olu de dɛmɛ bila ka na se u ma donc sira dilanw b'o la ekɔliso jɔw b'o la dɔgɔtɔrɔso jɔw b'o la pont dilanw b'o la n'a n'a ɲɔgɔnnaw caman diaspora sera ka ye min réaliser donc o bɛ kɛ furaba ye min bɛ État dɛmɛ mais n bɛ segin ka na yɔrɔ niveau dɔ la c'est vrai le Mali n'est pas isolé o ye tiɲɛ mais n'insultons pas aussi le passé voilà c'est vrai an ni dɔw ye baara kɛ ka tɛmɛ an dɔw bɛ baara kɛ la bi wa sini an dɔw bɛ baara kɛ a bɛɛ ye étape de dans la vie d'un État donc an ni minnu ye baara kɛ ka tɛmɛ il faut pas que an ka kɛ i n'a fɔ o ma deli ka foyi k'an ye c'est ce que souvent dɔw bɛ a réaliser ka kɛ ten ne tɛ a faamuya ten a ka vision bɛ kɛ fara waati dɔ la jamana jamana parce que les pays n'ont pas d'amis les pays chaque pays vit son intérêt jamana i ni jamana bɛ baara kɛ o b'a ka intérêt ɲini e yɛrɛ bɛ ka intérêt ɲini mais kuma dɔ la n'i y'a ye a ka intérêt tɛ kelen a bɛ se ka fara mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ye fɛn bɛɛ kɛ ka tɛmɛ i b'o bɛɛ lagosi bon souvent o ye fili dɔɔni an ka kumaw kɔnɔna na donc il faut que en faisons attention parce que ni mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ hali partenaire kura i n'o partenaire kura min bɛna jɛ olu b'a fɛ i ni ninnu jɛn'a kɔrɔ i n'olu farala i ye fɛn bɛɛ fɔ olu ma est-ce que a tɛna ɲɔgɔnna kelen kɛ ne fɛnɛ na donc souvent avec i kɛ mɔgɔw bɛ i minɛ à la légère donc diplomatie là on évite ça o ye fɛn fɔlɔ ye min fɔ mais maintenant visite fɛnɛ kɔnɔna na déjà visite fila de bɔra k'a fɔ cogo min na jamana fila a y'a daminɛ Japon donc Japon a taara o participer a ye diaspora à rencontrer yen nɔ et en juste maintenant forum min fɛnɛ tun bɛ ka kɛ pour les pays qui sont enclavés voilà donc troisième conférence les pays enclavés o fɛnɛ ne bɛna sɔnni sigi o kan kosɛbɛ parce que o bɛna kɛ nafaba ye an ka jamana ninnu déjà an bɛ AES kɔnɔ les trois pays de l'AES sont des pays enclavés des pays qui n'ont pas d'accès à la mer bon an tun bɛ tɔn min na ni o ye CEDEAO ye an ka fɛn caman tradition caman bɛ tɛmɛ olu de fɛ bon an ni CEDEAO dun kɔ donnen don ɲɔgɔn ma nin waati in na est-ce que o ko bɛna kɛ cogo jumɛn na donc nin fɛn ye nafaba an ka accent yɛrɛ bolo de kan kosɛbɛ yɛrɛ de parce que import export an kan ka minɛn minnu bɛ produit anw fɛ yan nɔ nous on a besoin an tɛ se ka caman la transporter anw fɛ yan on a besoin ka taa n'a ye kɔfɛ jamanaw de kan a bɛ tɛmɛ port jamanaw de fɛ pour que ka se ka se kɔfɛla na an ka kɔɔri b'o la an ka sanu b'o la hali cɔ min bɛ ka bɔ san kɔsa in na olu b'o la fo ka taa se an ka baganw ni an ka yiridenw ma an bɛ taa ni minnu ye kɔfɛla na a bɛɛ bɛ tɛmɛ port jamanaw de fɛ o baara in kan ka se ka kɛ cogo jumɛn parce que an bɛ k'a fɔ hali nin kɔfɛla sen u y'a fɔ premier ministre seginna kan yen nɔ ko gɛlɛya tubabuw ka gɛlɛya ta ka anw sɛgɛrɛ ka sabu kɛ o ye donc ko c'est une violation des textes les pays qui n'ont pas accès à la mer normalement a kan ka facilité de transport kɛ u ye pour que u ka se k'u ka minɛnw labɔ ensuite an mago bɛ kɔfɛ jamana minɛnw na ka minɛnw ladon ka na don anw fɛ yan nɔ o fana kan ka kɛ cogo jumɛn na donc voici des choses basées yɛrɛ min nafa kan ka bonya kosɛbɛ malgré que an bɔra CEDEAO la c'est vrai pays minnu bɛ CEDEAO la o de b'an ni kɔgɔjidaw ni ɲɔgɔn cɛ mais an ka minɛn bɛ tɛmɛ olu fɛ c'est un droit aussi
Mimbe rebeta les Nations Unies. Donc l'accès à la mer là, c'est un droit. Bon, moi au droit, on a permis à comment au droit mais qu'à violer. Donc nous be violer là, donc accent qu'on a mis au camp. C'est vrai, il y a encore de normes, mais au table ko on a pour qu'à d'autres on y. Donc quand voici des choses aspects mon mais pour moi c'est très important. Après la conférence là, rencontre où on a toujours AES avec CEDEAO. Au lieu qu'on barra qu'on a toujours du mena. Donc en fladement massacre là déjà rencontré follow qui faut m'a décidé pour le moment, mais ils disent que la libre circulation des personnes de l'air bien comme continue. Bon en fladement massacre là. Comment est-ce que Abna tranche à travers les pays parce qu'il y a dans le monde il y a jusqu'à 32 pays. Oui, 32 voilà, pays. 32 pays qui n'ont pas d'accès à la mer. Bon, au 32 pays, ce sont des pays en voie de développement. Bon, pour ne pas dire pays pauvres, on dit les pays pauvres, maintenant on dit les pays en voie de développement. Donc, au lieu d'avoir accès à la mer, il faut qu'il y ait une force de l'INI pour que y ait des dégoumbaye. Parce que souvent, on a des chantage ou des frontières d'attroyer. Donc, pour mener une tension politique à l'intérieur. Donc, une tension politique menée à l'intérieur, ça permet un soulèvement de la population. Donc, donc voici aspect qu'on a blâmé. On est aux conférences, troisième conférence des Nations Unies sur les pays en développement littoral. Donc, il y a un secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, donc aller tomber au Canada. Mais ni connaît à Jatemine, est-ce que un premier ministre a discours là à Boraka aya ira ka fɔ a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Guinée Conakry ma ani Mauritanie o mulu ye facilité ani fo ka taa se Togo o mulu ye facilité do tension a yɛrɛ ɲuman na ale ka kuma do sanction illégitime ani illégal tun bɛ Mali kan wɔɔrɔ min na n'o tun ye CEDEAO ni fɛn mais hali sisan e ka faamuyali la e bolo hali sisan est-ce que nin dénonciation ninnu t'a yira k'a fɔ hali sisan tension bɛ ça fait que beaucoup de jusqu'à présent parce que il va se taxi b mais taxi fene document koro be ke mini taxi tekle bo le chama yanga gelao no chama raison pour laquelle elle a dénoncé parce que wati mi embargo binanka do pays fla ou be saba jona de quoi daele onyi pour que anga sika anga transaction ke facilité konana anga kori mbe bo anga sanu mbe bo kwa sika bo facilement ale ame minamun lado ale taji mbe don fi kwa sika do donc maintenant autant sika to sena il faut que on y ait des cas intervenir parce que selon les textes de l'ONU, pays fait accès tout à la mer là, on doit leur donner accès à la mer. Quoi c'est une transaction qui est avec facilité. Mais tant qu'il y a au Kobe Galéa, il va une fois que transaction est Galéa, transit Galéa, ça va jouer sur le prix des marchandises forcément. Mais non, jouera sur le prix des marchandises. Abena inflation et jamana konana. Donc on est bien pour cadrer tout ça. On l'a tourné les conférences de c'est des résolutions, des dénonciations. Il y a 5 puissance mais le droit de vote au bolo. Mais on est en sabaou fla. On nous teka nyokon kanfo. Est-ce qu'il a au pour amener ça que on n'a pas mana na manya comme le avait décision time follow duruga ben kuma kele na ka fo nindo et on est flaou et on est sababe nyokon sama là bon en réalité on est sigi kunyo odi boni on masega olu fait no ga dien ko ça veut dire na fa batna ke onina oni mina ke na fo SDN société nation mi kumbe no première guerre mondiale sigi le o blala en place aseku masega nya finalement atunna bon ni on masega olu ko gérer donc na finalement fatir na ke onina parce que c'est un droit finteo et puis anga meno beteme fait fene foute fene nafa do so o jamano donc on est qui a intervenir d'abord à rappeler ces pays à l'ordre d'abord parce qu'il y a les textes do début mon convention mon qui signe depuis aux Nations Unies donc comme on rappelle à une texte de nous bouton donc nous va boto une seconde résolution nati pour forcer ces pays à faire 40 strike bon non mais c'est que maintenant ça veut dire que on David ou là faut que madola tient les Nations Unies qu'on a madola les puissants parce que souvent c'est la loi des plus forts de coloquer donc moi je sais comment par exemple même c'est là même États-Unis genre États-Unis veto balibolo moi les États-Unis me coloquer il va moi je sais que ça même pas faut avec la togodi comme tout ce que semble Russie fait coloquer wati dola moi je sais que faut que Monaco akera par exemple la guerre entre la Russie et l'Ukraine là mais akera moi c'est quoi akera comme tout simplement aussi autant fait frère kana Libye attaqué oui Saddam Hussein est fait oui Saddam Hussein est attaqué faut que bombe nucléaire ba boulé non mais après l'attaque on a fouillé mai boni kuma do ri fene dien fene charia et kuma do là les plus forts dictent leur loi bon nous autant que nous ma bola iba ya bena kay
kɔlɔlɔba yɛrɛ ye Nations Unies fɛnɛ kɔnɔna na. Baasi t'a la donc Traoré an bɛ segin e ma an kɔni y'a ye k'a fɔ premier ministre bɔlen Japon fɛn ni exposition in na a y'a kun da Awaza donc a y'a kun da o kan conférence dɔ tun bɛ yen n'o ye 3e conférence des Nations Unies sur les pays en développement jamana m'olu ka sɔrɔ ma bonya kosɛbɛ ni accès t'u bolo ka mer kan ni kɔgɔji t'u bolo donc o kuma o fɛn kɔni kan o bɛ se ka kɛ jamana ninnu bɛ se ka bɔli ni donni bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na e bolo anw bɛ bi na anw dɔrɔn tɛ i b'a fɔ an bɛ confédération min kɔnɔ n'o ye AES ye ale ka gɛlɛyaba dɔ yɛrɛ ye accès tɛ ni jamana si bolo mer la accès dun bɛ minnu bolo n'o y'an kɛrɛfɛ jamana ninnu ye hali sisan a bɛ n'a fɔ kɛlɛ ma jigin so. Bon, justement, 3e conférence des États du Sahel. Non. 3e conférence des Nations Unies sur le développement. Ouais, justement. Conférence belelo mu filɛ ni a bɔra ka kɛ Nations Unies kɔnɔna la. Je pense que Premier ministre général général de division Abdoulaye Maïga a y'a rappel dɔrɔn de kɛ parce que n'i ye diɲɛlatigɛ in yɛrɛ ta k'a lajɛ diɲɛ don o don an b'a fɔ des appuis des soutiens des fɛn o fɛn c'est-à-dire a y'a rappel dɔrɔn de kɛ k'a fɔ diɲɛmɔgɔ sigilen don ka ko mun lajɛ bibi na u k'a lajɛ u ka tiɲɛ fɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ tout d'abord a taara comme la porte-parole de la confédération de l'AES ni o AES dugu saba bɛɛ lajɛlen ka kumakan ye porte-parole ye donc a taara kuma ni Burkina Mali Niger olu jamana saba de tɔgɔ ye gɛlɛya min b'u kan a y'a yira fɔlɔ diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ni jamana saba mun filɛ nin ni u y'u bolo di ɲɔgɔn ma jamanaden tɛ ka sababuya kɛ k'a fɔ ni ye jamana in yɛrɛ fɛn fɛn ta k'a lajɛ dɔɔni de b'a jɛ kilomɛtiri 3 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn la population min bɛ a kɔnɔna la a bɛ se population 75,000 ma donc olu mɔgɔw ka ɲɛta o man ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ sera 75,000 ma o tɛ jamanaden ye bilen donc question yɛrɛ fanba ye jumɛn ye k'a ye k'a fɔ ni jamana minnu bɛ yen olu ka sɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ kɔgɔji tɛ u fɛ yen nɔ ni kɔgɔji fɛnɛ ka jan o ko bɛ se ka kɛ cogo di a rappel dɔrɔn de kɛ justement o rappel ye jumɛn ye k'a fɔ convention dɔw de kɛra minnu bilala sen kan diɲɛmaaw yɛrɛ fɛ kabini san 1965 ka taa se san 1982 ma diɲɛ i bolonɔ bila convention minnu na minnu bɛ yen k'a fɔ vraiment jamana minnu bɛ yen nɔ ni u ni kɔgɔji dama surun walima kɔgɔji tɛ tɛmɛ u jamana kɔnɔna la olu bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min na kɔgɔji daw olu yɔrɔ la bon ni dun ye anw ka jamana ta k'a lajɛ kabini san 2020 c'est-à-dire minnu bɛ yen k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni an n'u ka sɔrɔ gulonnen don ɲɔgɔn na olu y'a essayer ka sanga ni maa wɛrɛ ka pression ye walima maa wɛrɛ ka hakilinaw ye walima i yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔna la texte ko dɔw kama ka na essayer k'u bɛ gɛrɛntɛ sugu dɔw ta ka sɛgɛrɛ anw ma olu bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin anw ma k'a sababuya kɛ k'a fɔ ko anw ye texte dɔw violer ou bien anw bɔra sariya dɔw kɔnɔna la alors que convention minnu fɛnɛ talen don ni olu bilalen don sen kan diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ fɛ Nations Unies yɛrɛ tɔgɔ la olu yɛrɛ fɛnɛ ye bɔra o kɔnɔna la ɲininkali fanba bɛna kɛ cogo di aw bɛ ka dɔ kɛlɛ sariya sɔsɔ la ka tila ka sariya dɔ fɛnɛ sɔsɔ mais hali n'olu ye sariya sɔsɔ an b'a ye k'a fɔ sisan gɛlɛya kɔni bɛ anw de kɛ gɛlɛya bɛ anw kan mun na hali n'o y'a sɔrɔ Kunta y'a fɔ kuma daminɛ na diɲɛ bɛ degré min na an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na mais a mana kɛ cogo cogo n'olu y'u ka frontières fermer ou bien n'olu ye gɛlɛya wɛrɛw ta ka anw sɛgɛrɛ libre circulation na a mɔgɔw ɲuman na a fanba dɔ bɛ anw kan sisan anw bɛ se ka mun de kɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa hali n'o a ma ɲa kan olu bɛ sariya sɔsɔ la k'anw yɛrɛ dɔw fana anw fana ka sariya dɔw an ye dɔw fana ta olu m'an diya an bɛ k'olu sɔsɔ yanni an k'u changer an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogo di walasa an bɛ se ka niveau de développement dɔ sɔrɔ sisan n'i ko ko ka accès sɔrɔ mer la a b'a to jamana ka développement a bɛ nɔgɔya bakuruba la non n'i ko ko an bɛ se ka mun de kɛ joona joona pour le moment an bɛ mun f'i ye jeli tɛ suma nɛn kan fɔlɔ quoi o ye jumɛn de ye ninnu bɛ sariya sɔsɔ min kɔnɔna la n'i y'a ye k'a fɔ premier ministre ye kumakan in ta ka taa fɔ Nations Unies na nin kalo in tile 5 ko in ma daminɛ bi an bɛ se k'a fɔ ko in kɛra a ka ca san 5 ye o an b'a kɔnɔ a ka ca san 5 o mais n'i y'a ye a sera n'a kuma ye bi a fɔ yɔrɔ de ye a fɔ don de fɛnɛ o kɛnɛ in kan sabula an b'o kuma de la k'a fɔ jamana minnu bɛ yen k'a fɔ ni kɔgɔji tɛ u fɛ yen olu kun kan o kuma o de y'a kɛ yɔrɔ ye a daminɛna bi ko tɛ o donc jeli tɛ suma nɛn kan donc an taara o de yira diɲɛmaa la fɔlɔ
aw sigilen no ka ni jamana nunu lajɛ ninnu dun bɛ ka tɔɲɔli wale ta ninnu bɛ ka sariya sɔsɔ ta ka ɲɛsin ni jamana saba ninnu ma yalima mun de kan ka bɔ o ko la fɔlɔ o ye Nations Unies k'i jɔniyɔrɔ fi o ko la donc ni olu ma fɛn bɔ o la n'i y'a ta i k'a lajɛ ma AES jamana tɔw fɔ précisément anw yɛrɛ ka jamana minnu filɛ nin ye opportunité caman bɛ yen anw yɛrɛ ka auditeurs caman y'a fɔ an ye an ka experts caman y'a fɔ an ye k'a fɔ projet dɔw tun bilalen don n'i ye Kayes bolo fan dɔw lajɛ k'a fɔ ko kɔgɔji bɛ se ka segin ka na ko an ni chinois yɛrɛ dɔw tun bɛnna a dɔw yɛrɛ tun y'a montant fɔ ko ça va au-delà de 400 milliards donc an bɛ se ka fɛɛrɛ de kɛ don n'a nataw la ka experts ɲini olu bɛ se k'o projet bila sen kan i bɛ ka yɛlɛ dɛ parce que mɔgɔ dɔw tun y'a kuma fɔ ka tɛmɛ non c'est-à-dire l'impossible oui fɛn mun don bamugunci ma babolo sama ka taa voilà c'est-à-dire problème ye min ye baji min b'an fɛ an tɛ ka se k'ale wɛrɛ entretenir les fleuves Niger les fleuves Sénégal n'aw ka bɛrɛ kɔgɔji senni ka na o ta kɔni an ka jija an ka ba in na fɔlɔ a k'o labɔ fɔlɔ o ka girin fɔlɔ c'est-à-dire que mais madala ni mɔgɔ de bɛna sɔrɔ non la question c'est quoi la question c'est quoi mais bibi na e kɔni b'a dɔn an ni ninnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ peut-être an bɛ se k'o politigiw de bila sen kan an ni ninnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na mais ne ko joli tɛ suma nɛn kan dénonciation e bɛ ka taa fɔ kɛnɛ min kan nin pays ninnu fana principe dɔ de bɛ yen n'o ye souveraineté ye Nations Unies ninnu force non e ma mun fana faamuya e ma mun faamuya c'est-à-dire anw ni ninnu ka bɛnbaliya walima ninnu ka fɛngɛ mun kɛ e bolo k'u senbako dɔn u senbako tɛ o bɛ ka pression dɔ wɛrɛw de sɔrɔ jamana wɛrɛw kɔ kan sinon n'i y'a ta i k'a lajɛ yɛrɛ yɛrɛ n bɛ fɛ k'i yɛrɛ ɲininka c'est-à-dire mɔgɔ bɛ dimi ka i yɛrɛ jɛ wa cogo di i ka sɔrɔ la non n terikɛ ko n ma ko n kan'o sɔn ma fiyewu ka dimi k'i yɛrɛ jɛ o ye jumɛn ye n'i ye Mali ni Sénégal ta i k'a lajɛ transit kɔnɔna la commerce kɔnɔna la Mali commerçants bɛ nafolo mun don Sénégal port kɔnɔna la c'est-à-dire n'i y'a bɔ Sénégal budget yɛrɛ la bi a bɛ dɔ problème t'a la mɔgɔ caman b'o fɔ ne sɔnna a ma mais donc n'i sɔnn'o ma facilité dɔw fana don Mali kɔnɔ i m'a mɛn Mali b'o ladon c'est que import export de bɛ bɔl sira de bɛ n'a bɛɛ tora Mali la yan ou bien n'a fɔra ko avion de b'a bɛɛ lajigin fɛn sira fɛ Mali ni Mali fana bɛ se k'o non Sénégal ka facilité ninnu ni fɛn ninnu olu bɛɛ ye sira suguyaw de sinon wagati min na Sénégal y'a datugu a kɛra Guinée ma tare o mais a kɛra Mali fana ma cogo di n'a fɔra ka munumunu an kana ɲinɛ o kɔ c'est-à-dire question ye mun ye dɔrɔn n ye kuma mun fɔ dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw ka force extérieure tɛ Sénégal t'a kanu fiyewu k'a yɛrɛ jɛ Mali ka miliyari hakɛ la mun bɛ don a fɛ yen kalo kɔnɔna la n'i y'a ta i k'a lajɛ port autonome de Dakar a bɛ nafolo mun sɔrɔ Mali transitiw la commerçants na kɔlɔkɔlɔ tɛ a bɛɛ bɛ taa Sénégal de ka développement la ka sababuya kɛ k'a fɔ an ka commerçants bɛ foyi sɔrɔ a la bon anw bɛ dɔ sɔrɔ a la c'est-à-dire anw ka dɔ sɔrɔ in y'a la mun ye anw ka dɔ sɔrɔ in y'a la mun ye o ye k'a fɔ hali non anw ka dɔ sɔrɔ y'a la mun ye o ti dɔ yɛrɛ ye koyi anw ka foyi tɛ a la anw ka dugudenw bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna la sinon a fɛngɛ fɛn fɛn bɛ taga a tila bɛɛ bɛ taa olu ka porta de la mais an ka commerçants nin yɔrɔ in na an bɛ foli d'u ma o jumɛn ye ka sababuya kɛ k'a fɔ ko mana kɛ cogo o cogo u cɛsirilen don politique tɛ anw ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna la nɔ usine bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka minɛnw dilan maliyɛnw bɛ mɔgɔ bɛ jɔ minɛn fɛn fɛn la bi bi in na thé vert hali ni mago b'a la ni Ala ma jan to f'i ka taa san kɔfɛ ka na hali ballon funu ta o dilanni tɛ anw fɛ yan donc politique fosi ma sigi anw ka jamana kɔnɔna la mun bɛ se ka facilité ministre mun bɛ yen nɔ a nana a ye investisseurs wele ka commerçants wele k'a yira k'a fɔ n yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma daminɛ kɔnɔna la Asimi ye bailleurs wele ka diaspora wele parce que jamana si tɛ développé an bɛ nin ko fɛn o fɛn na nin ye kɔgɔji ko fɛn o jamana si tɛ développé en tant que i ka productivité ma caya n'i ka productivité ma caya fo kuma bɛɛ e de bɛ bɔ ka nafolo mugu ta ka taga jamana wɛrɛ la ka taa sanni kɛ pour que ka n'i ka jamana kɔnɔdenw ka besoin satisfait i ka jamana ka développement tɔ b'a jɛ il faut que entrepreneuriat de ka caya anw ka jamana kɔnɔna la c'est-à-dire an ka jeunes bila u ka formation kɛ an ka mɔgɔw bila les ingénieurs qui ont étudié chez nous an k'u bila ka taga kɔfɛ u ka taa recherche kɛ u ka taa kalanbaw kɛ u ka na usine baw dayɛlɛ jamana ka facilité nɔgɔya taxes ka nɔgɔya ye courant ka nɔgɔya ye pour que au minimum usine ka caya anw ka jamana kɔnɔna la ni usine cayara kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ port ko ninnu ni fɛnw na nin an bɛ bɔ ka taga fɛn o fɛn san n'i y'a ta i k'a lajɛ Mali commerçant bɛ taa Ghana a bɛ taga sanni na Ghanéens bolo an bɛ taa Nigeria an bɛ taa sanni na Nigériens bolo c'est pas parce que k'a fɔ olu bɛ bɔ n'a ye jamana wɛrɛ la ka na c'est pas non olu ye centre de formation de sigi u fɛ yen nɔ fɛn caman bɛ yen u bɛ a dilan u yɛrɛ fɛ yen anw ka commerçant dɔ i bɛ taa sɔrɔ miliyari b'a bolo
a bɛ bɔ yan a bɛ taga sanni na Ghanéen dɔw bolo k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se k'o ta baara la ale n'a ka miliyari a bɛ taa commande de k'u fɛ parce que o bɛ fɛn min dilan a yɛrɛ ka dɔnniya la a ka jamana kɔnɔ ale tɛ se k'o dilan a ka dɔnniya la a ka jamana kɔnɔna la donc o ye déficit ba de ye anw ka commerce ma ni an ma bɔ o kɔnɔ sanni feere kɔnɔ an ka fɛn dɔw dilan ani sumafɛn minnu yɛrɛ bɛ dilan anw fɛ yan an ka se k'a caman bamayɛlɛma basi t'a la o ye conseil dɔ ye an bɛ dugawu kɛ halisa an ka faamaw k'a mɛn nin ye proposition de solution dɔ ye mɔgɔ caman b'i bolo sigi nin ka kuma bɛɛ donc Kunta an bɛ se e ma e kɔni y'i bolo sigi Nations Unies de kan i b'a fɔ ONU yɛrɛ ka se ka baara kɛ mais e bolo nin jamana ninnu i b'a fɔ confédération bɛ se ka mun de kɛ walasa a n'a kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛ se ka kan kelen fɔ yan'an k'an sigi ko ONU ka résolution dɔw ka bɔ u ka taa antichambre kɔnɔ conseil de sécurité u ka bɔ 15 membres ka kuma u ka bɔ 5 membres ka n'a sigi tuguni k'u bɛna fɛn dɔ résolution ta o sira bɛ sɔn a sira bɛ jigin kosɛbɛ mais ni jamana ninnu bɛ se ka mun kɛ u yɛrɛ n'u kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ kan kelen na u tɛ politique taa sira kelen na u tɛ constitution mais na o yɔrɔ la sisan problème ye min ye k'a fɔ ko an bɛ taa wari don jamana ninnu kun c'est vrai an bɛ wari don kun mais a nafa bɛ anw kan ka tɛmɛ olu kan a kɛra anw don anw tɛ ils ont déjà accès à la mer olu bɛ se k'u ka fɛn exporter ka na n'u fɛ a bɛ da u fɛ yen. Kunta ni ma nin fɔ ka ɲɛ maliyɛn caman tɛ nin faamu. Maliyɛn dun k'a faamuya dɛ n'i y'a ye Ayisa n'i y'a ye hali an talen filɛ nin conférence la nin premier ministre bɛ k'a dénoncer k'u bɛ ka texte violer pourquoi parce que a violation kɔlɔlɔ caman de bɛ bɔ anw kan ka tɛmɛ quoi n'o tɛ olu bɛ da fermer anw ye olu ka accès bɛ bolo à la mer o mais minɛn kan ka d'anw fɛ yan an ka wari b'an kun mais an tɛ minɛn sɔrɔ k'a dun c'est comme si wari bɛ e kun sisan dumuni feerela ma dumuni feere e k'a fɔ n'i y'a ye dumuni feerela dumuni feere parce que ne ka wari t'a don a kun mais n'ale fana dumuni feere e tɛ wari sɔrɔ wari in tɛ dun problème de ye donc f'an k'o de faamuya ça va jouer plus sur nous ka tɛmɛ olu kan o ye fɛn fɔlɔ ye les pays n'i y'a ye les pays qui n'ont pas d'accès à la mer là u fara ɲɔgɔn kan tɔn créer nin f'u bɛ conférence kɛ parce que ni accès ma sɔrɔ à la mer là a bɛ jouer olu kan kosɛbɛ ka tɛmɛ minnu bɛ accès à la mer là parce que e de tɛna dumuni sɔrɔ ka dun kɔngɔ bɛna digi e de la famille bɛna don e de fɛ yen nɔ désordre bɛna don e de fɛ yen nɔ donc o ye point fɔlɔ ye bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ ten raison pour laquelle les pays se sont réunis u bɛ conférence kɛ et on appelle aux Nations Unies pour que ka to ka texte ta pour que da kana tugu anw ye parce que da tugura anw ye c'est comme si mɔgɔ bila fɛn kɔnɔ sansana kɔnɔ ka da to ka da la ni ma dumuni d'a ma hali n'a ka wari b'a kun a bɛ dumuni kɛ cogo di donc par exemple pour laquelle texte ta o kama o ye point fɔlɔ ye point filanan ye jumɛn ye an bɛ fɛn caman fɔ fana c'est vrai ne bɛ to k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ an kana to ka ɲina n'i y'a mɛn jɔnni kunna di a fɔ sababu ɲuman n'i y'a mɛn ko ni kɔnɔni kun tɛ ne bɛ nin yiri tɛ ne tun bɛ kɔnɔni faga a dɔn ko ni yiri tɛ kɔnɔni fɛn tɛ sigi mun de nana ni problème bɛɛ ye dɛ o de ko in ye dɛ an bɛ ɲinɛ o kɔ kuma dɔw la quoi parce que si tu vois que embargo nana ni nana parce que il y a une rupture constitutionnelle chez nous Kunta ni ko k'i b'o an kana ayi sisan an bɛna pour bɛna sariya kuma de la sisan parce que n bɛ fɛ sariya ko tɛ quoi ni solution tɛ sariya kɔnɔ quoi sisan ni solution tɛ sariya kɔnɔ parce que ni solution ye bɛnkan de ye parce que an bɔra sariya de fɛnɛ kɔnɔ o de nana ni embargo ye an kan fɛnɛ donc ko sirilen bɛ ɲɔgɔn na oui maintenant ne y'o fɔ ye mais mun na embargo nana cogo di n'an ko embargo historique fɔ a nana cogo di c'est parce qu'il y a une rupture constitutionnelle chez nous ici mais an nana fɔlɔ an ka bɛn ko dɔ la an ka waati dɔ di ɲɔgɔn ma c'est vrai an bɔra sariya kɔnɔ mais an ma sigi an bɛ bɛnkan fɔ an tɛ sariya kɔnɔ bilen an bɛ bɛnkan fɔ an bɛ se ka sigi sariya kɔnɔ cogo di ce qu'on appelle retour à l'ordre constitutionnel mais kuma dɔ n'o gɛlɛyara o de bɛ na ni sanction ninnu ye waati dɔw la donc olu fana bɔra sariya kɔnɔ anw bɔra sariya kɔnɔ an si tɛ sariya kɔnɔ mun de kan ka kɛ ça veut dire que n'o de fɔ sariya tɛ se ka nin ko solutionner o kɔrɔ an bɛ sigi an bɛ bɛnkan de fɔ c'est une diplomatie de bɛ baara kɛ politique de bɛ baara kɛ nin yɔrɔ in na yan parce que n'aw ko ka taa ni sariya sira ye olu fana b'a fɔ bon comme b'a fɔla tɛ sariya kɔnɔ nin a ye nin retour à l'ordre constitutionnel ye parce que diɲɛ bɛnkan dɔ ye fanga ta sera a ye min fɔ a ka constitution kɔnɔ o bɛ yen aw yɛrɛ de y'o signé a de y'o signé 2023 an yɛrɛ y'o signé a ka constitution kɔnɔ fanga ta cogo filɛ nin donc la min n'a fɛ yen ni solution tɛ ɲini sariya kɔnɔ ni solution bɛ ɲini diplomatie de kɔnɔ raison pour laquelle an kan k'an bolo ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ o de la n y'a fɔ hali avec la CEDEAO c'est vrai an bɔra CEDEAO la ka ban et c'est définitif une année de délai o tɛmɛna 6 mois grâce min kun dira o fana tɛmɛna ça veut dire que an bɔra CEDEAO la c'est définitif maintenant et c'est irréversible an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'o fɔ ka ban mais nous sommes des pays voisins nous sommes obligés à collaborer ensemble o bɛ kɛ cogo jumɛn na donc fo an de ka sigi pays mara tɛ nin ta kɛ ni dusu ye pays mara bɛ kɛ ni hakili ani diplomatie de donc les affaires étrangères les ministères des affaires étrangères olu ka collaborer avec eux cogo min na an bɛ se ka collaboration sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ baara tan ka segin ka se ka nɔgɔya la libre circulation des personnes et de leurs biens o bɛ se ka kɛ cogo min na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma don an ka jamanaw kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye échanges commerciaux
parce que an jamana caman bɛ feere kɛ ɲɔgɔn ma par exemple sa an ka ciment bɛ bɔ Sénégal kuma dɔw la ka na anw fɛ yan nɔ an bɛ bɔ produit dɔ bɔ Côte d'Ivoire ka na anw fɛ yan an fana ka baganw bɛ bɔ ka taa feere olu jamana dɔw la donc o échange bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an ni ɲɔgɔn cɛ même si an tɛ tɔn kelen na tɔn dɔw o tɔn tɛ o olu collaboration man ka jɔ donc an kan ka segin ka fɔ ko o jɔna o de kan AES CEDEAO n y'o fɔ n ka rencontre fɔlɔ kɛra yan nɔ mais après a ko ma taa ɲɛ bilen donc il urge maintenant parce que n'an ko taa fɔ Nations Unies na a ko bɛ taa ça va terminer donc il urge anw de k'an sigi yan nɔ entre nous collaboration des pays voisins Mali Côte d'Ivoire Sénégal Burkina Niger an bɛɛ de ye Afrique de l'Ouest jamanaw ye yan nɔ donc n'an bɛɛ de ye Afrique de l'Ouest jamana ye voilà CEDEAO don CEDEAO tɛ o nous sommes des pays voisins an mago bɛ ɲɔgɔn na an kan ka sigi an k'o de baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa ni ka segin bɛ kɛ cogo di an ka kow bɛ kɛ cogo di ɲɔgɔn bolo et ensuite les investissements a bɛ kɛ cogo di Côte d'Ivoire maliyɛn dama bɛ yen nɔ min ka investissement kɛ a ka ca Sénégal maliyɛn dama bɛ yen min ka investissement kɛ comme tout comme olu fana jamana dɔw entreprise dɔw fana bɛ anw fɛ yan nɔ donc voici des choses an kan ka min collaborer tɔn dɔw o tɔn tɛ o tɔn nana sɔrɔ an bɛ sigi la ka kɔrɔ o tɔn nana de ko ka ko dɔ de facilité donc ni tɔn bɔra yen o facilitation in kan ka ɲini sira wɛrɛ fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye mais sariya kunda kuma dɔw la n'an kan b'a ɲini o fɛ a bɛ gɛlɛya an na dɛ a bɛ gɛlɛya il faut mettre la diplomatie en avant. Basi t'a la donc an b'an lamɛnbaaw bɛɛ ladɔnniya k'an ka premier ministre kɔni n'o ye général Abdoulaye Maiga ye ale seginna Bamako yan le 8 août 2025 n'o ye kunun yɛrɛ ye donc a bɛ n'a fɔ taama in kun cɛra kunun a seginna Bamako Mali capitale la donc o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ an ka thème filanan ale tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ an ka CNT de kan n'a bɛ f'o ma Conseil national de la transition n'olu bɛ pouvoir législatif o remplacer an bɛ transition min kɔnɔ o waati la pouvoir législatif tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ minnu sigilen don ka jamanadenw ka kuma lase ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka na ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ka tila ka sariya minnu ni baara kan ka k'a kan k'u bolo di a kan k'u hakilina di a kan k'a voter ou bien ka ban a voteli ma olu sigilen don o kan donc depuis transition in kɔni daminɛna an y'a ye k'a fɔ wagati caman na changement donna a kɔnɔ dɔw farala nombre kan dɔw yɛrɛ bɔra a la an y'a ye k'a fɔ sisan min b'anw intéressé o ye loi dɔ de tara fixant les indemnités et les avantages du CNT donc vraiment question bakuruba la e bɛ se ka mun de fɔ an ye n'a fɔra k'e ka kuma ni loi in talen kan sisan ni loi in indemnité et les avantages an bɛ se ka to dunkan na an lamɛnbagaw bɛ se ka mun de faamuya la. bon bakuruba la dɔrɔn an bɛ lamɛnbagaw ladɔnniya mun na dɔrɔn o ye k'a fɔ sarakisɛ in sarakisɛ kura tɛ fɛn dɔ de don mun bɛ jamana kɔnɔna la mais a essayera k'a bila a minɛn de kɔnɔna la ka datugulan ɲɛnama ɲini a ko la CNT maaw u bɛ CNT kɔnɔ a bɛ n'a fɔ an ka jamana organe législatif de don donc olu bɛ députés nɔrɔlabila de la donc maintenant sarakisɛ dɔ de bɛ yen nɔ o de taara sisan ka sanga n'u ye parce que n'i y'a mɛn jamana wasaden a bɛ baara kɛ jamana de ye a bɛ baara kɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la donc jamana bɛ avantage ni primes ni fɛn dɔw de ta ka olu kalifa a la o musaka minnu bɛ bɔ ka o ta k'o di a ma ka se ka a bila condition ɲɛnama kɔnɔna la janko baara mun bɛ ni o kalifara a la jamana jɔ baara la ani jamana kɔnɔdenw ka lafiyali la o baara bɛ se ka kɛ lafiya basigi ani damu kɔnɔna la donc o musakaw de kɛra sisan sariyakisɛ ye sariyakisɛ mun bɛ ni a bɛ don jamana yɛrɛ sariya sunba kɔnɔna la k'a fɔ diɲɛ kɛra n'a ye sɔn kɛra a ma musaka minnu bɛ bɔ k'a d'u ma o n'a ka kan faso jɔ baara o sira kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ o loi in o de dayɛlɛla depuis ni juin kalo ale kɔnɔna la a yirala président de la transition na ni o ye Asimi Goïta ye o ko ale jɛna ni a ye donc o y'a promulgué donc a nana CNT kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna la nin dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔnɔna la CNT maaw a yiralen olu la olu fana ye vote kɛ maa 124 olu bɛɛ lajɛlen ko u jɛna n'a ye maa ma sɔrɔ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye wa maa fana ma sɔrɔ k'a fɔ ko o y'i sen bɔ vote in kɔnɔna la n'i ye loi in ta i k'a lajɛ an ka taa kunun ta yɔrɔ la o b'a sɔrɔ kunun ta jara de k'a sababuya kɛ k'a fɔ tulotigɛ bɛ fali sɔmi
ame akila jigin dɔ kɛ ni loi n'i y'a ye k'a fɔ a taara an t'a fɔ ko a taara gwari la dɛ mais n'i y'a ye k'a fɔ segin kɛra a kan k'a bamayɛlɛma pour que k'a don sariya kisɛ kɔnɔna la k'a fɔ tagalen ɲɛ jamana ye nin bɛnkan de kɛ ninnu ye a kun ci dɔ yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ maaw dɔw bɛ yen bi na minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko la bi na ni olu bɛ degun ba kɔnɔ k'a sababuya kɛ k'a fɔ olu tun ye wasaden ye a wari sugu olu tun bɛ a ta k'a yira k'a fɔ ko sariya tɛ donc pour que olu ta ɲɔgɔnna fɛnɛ kana na maa kura minnu bɛ yen bi na don n'a nataw la hali n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ nana sariya kana u nɔ minɛ donc o de kosɔn a ko bɛɛ lajɛlen lajɛra k'a bila sariya in kɔnɔna la n'i ye loi in yɛrɛ fɛnɛ ta k'a lajɛ loi in tun ye loi 12 de loi 12 u nana essayer ka remanier k'a bila sariya kɔnɔna la ka se k'a kɛ loi 5 belebeleba 5 ye mais kuma la surunya la mun bɛ se ka fɔ maliyɛnw ye o ye jumɛn ye indemnité ninnu minnu kuma bɛ ne fɔ n'a bɛ fɔ la n'i ye maaw ɲininka u hakili la k'a fɔ kasabi dɔ de don mun bɛ ta k'a di fu la o tɛ kasabi dɔ de don an y'o de fɔ danaya de dara maa dɔw kan jamana baara la jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la n'i ma ɲa k'a fɔ k'i bɛ fɛn kalifa maa la i bɛ baarakɛminɛnw de d'a ma i bɛ musakaw de d'a ma a bɛ se ka baara kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna la basigi kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma don bingali dɔw la k'a sɔrɔ a ma don sira dɔw fɛ donc indemnité ninnu bɛ olu de kofɔ mais problème yɛrɛ ye jumɛn ye an bɛ donni min na ko bi anw ka jamana kɔnɔ o ye k'a fɔ ni a fɔra k'a fɔ ko anw ka ɲɛmɔgɔ ka sara nin mɔgɔ caman bɛ kuma o la walima ɲininkali bɛ pose o la mais ne yɛrɛ fɛ an bɛ donni min na ko bi question man ka pose k'a fɔ indemnité mun bɛ di ou bien salaire mun bɛ di ou bien prime mun bɛ di CNT maaw ma question kan ka kɛ jumɛn de CNT maaw minnu yɛrɛ bɛ yen bi an ka kɛ maa 147 ubiyɛn maa 124 sabula sariya kɔni bilala ko maa 147 mais chaque fois que ni vote bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ 124 personnes olu de bɛ voter 0 abstention 0 non fin 0 contre donc o b'a yira k'a fɔ maa 124 minnu bɛ yen an bɛ se ka kuma olu kan bi u jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye bi jamana yɛrɛ ka baara tagabolo olu la indemnité ninnu bɛɛ lajɛlen dilen kɔfɛ sabula bɛn kɔni kɛra a kan président jɛna ni a ye CNT maaw yɛrɛ fɛnɛ voté kɛ donc anw yɛrɛ fɛnɛ tɛna se ka kuma bilen tuguni basi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni u jɔyɔrɔ ye min ye donc Kunta an bɛ na e de fan fɛ n'i ko nin sariya in kɔni an ye k'a fɔ chapitre belebeleba 2 de don chapitre fɔlɔ o consacré des indemnités et autres avantages filanan o ye disposition transitoire et finale donc n'i kɔni y'a fɔ maa ye ko fɛn min ye indemnité ani avantage an bɛ bolila ka taa sariya in lajɛ peut-être a tun b'an ɲɛna ko an bɛna taa nafolo de sɛbɛnlen sɔrɔ a la o y'a fɔlen o y'a bannen mais i kɔni bɛ sariya kisɛ 11 kalan ka ban i tɛ nafolo ko kuma mɛn e bɛ se ka mun faamu o la i kɔni b'a mɛn carburant téléphone ani indemnité mensuelle mais i tɛ nafolo ko kuma mɛn a la ou bien o fana o loi b'a dama non o loi t'a dama c'est-à-dire a bɛɛ ye loi kelen in de ye mais problème ye kuma dɔw la min na o tɛ sɔn ka nafolo montant de sɛbɛn nafolo kuma b'a kɔnɔ mais nafolo montant tɛ sɛbɛn loi in kɔnɔ o b'o bila a annexe de la oui loi a b'a annexe la quoi donc a fɔlen bɛ ko montant voilà montant bɛ di a va publier montant bɛ di o b'o bila annexe la donc ça fait partie de la loi. Voilà, donc loi arrêtée. Donc loi c'est la loi numéro 2025-037, je crois. Oui. Donc du 31 juillet. Donc loi organique. Donc n'a pas loi organique jamana kono. D'abord, oui, loi monument na la constitution to dafa. Constitution be oui charation bay. Constitution be afoko ni femme de l'enseignement ko loi ba to définir. Loi mena définir de loi organique. Donc ni loi organique de talent flani pour que se ka CNT be musaka taka se ka oko jalatike. Aïwa a kɛra kun jumɛn kama fɛnɛ an y'o fɔ de kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye 5e législature ni o ye Isaka ninnu ka assemblée voilà min kɛra IBK ka assemblée fɔlɔ Isaka Siribe de tun y'a président donc olu mɔgɔw nɔ minɛlen yɛrɛ don nin waati in kɔnɔna na k'a sababu kɛ ko u kun ye musaka u ka musakaw ta mais musakaw sariya t'a kɔnɔna na a bɛ ka taa ten sans sariya loi tɛ yen y a pas de loi donc parce que loi fɔlɔ tun bɛ yen hakili la IBK nalen o ye loi modifiée de. Donc loi modifier les avantages d'offre l'avantage quoi CNT assemblée ka avantage quoi mais olu ɲinana ka loi organique voter olu min loi voter ka loi organique voter à la cour constitutionnelle là parce que c'est une loi organique cour constitutionnelle qui vérifie qu'à fois c'est conforme à la constitution à la promulguer au maquet donc wati mais olu ka full ka assemblée yɛrɛ kɔni bara bana u da jigini kɔ donc vérification dara kana ye k'a fɔ ko u kun bɛ ka musaka ta base juridique t'a la CNT mɔgɔw kɛlen da olu fana nana kana sɔrɔ musaka kelen bɛ yen olu fana commencera k'o sariya o musaka kelen ta
mais waati min olu tun sɔmi k'a fɔ nin ko in wuli a base juridique an ka wari min ta base juridique t'a la donc olu sɔrɔla ka loi fɛɛrɛ kɛ ka loi bila en place donc voici un peu loi in kɛcogo filɛ nin mais maintenant ko mana kɛ cogo o cogo bon mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen a la c'est vrai indemnité minnu fɔra a citelen don ka ban mais a montant t'a kɔnɔ mais a montant k'a bilalen don annexe kɔnɔ quoi donc ça veut dire que ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ye i bɛ taa annexe de ɲini sisan nɔ. ou bien i ka don CNT yɛrɛ la k'a sɔrɔ. a bɛ sɔrɔ mais u tɛ sɔn k'a publier kuma dɔw la parce que wariko musaka ka ca dɔw nana fɔ tuguni ko nin bɛ taa nin bɛ taa. question min ne bolo n'o ka ɲi ka su in na o ye wagati la n y'a ye k'a fɔ wagati min na fɔra ko jamanadenw ka u dusu da ko dɔɔni ka ta u ka musaka la n y'a ye k'a fɔ CNT mɔgɔ dɔw ka décision kɛra dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la. ouais an tun b'a fɛ ka dɔn. non o dɔrɔmɛ tɛ yɛrɛ caman kɔ parce que faso jɔ filɛ nin a tɛ daminɛ dugumala la hali n'a bɛ daminɛ dugumala la sanfɛla fana ka ɲi k'a jira président kɔni y'a jira k'a fɔ n'ale sara ye ka ɲi ka bɛn ale b'a sara kilan 3 ye an y'a ye k'a fɔ premier ministre fana kuma dɔ la a y'o communiqué dɔw kɛ ka jɛ avantage dɔw kɛ mais an tun b'a fɛ k'a lajɛ CNT fana ka niveau la ale jɛra min kɔ jamana jɔli kama n'a ma ɲa k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko wasadenw yɛrɛ tɛ effectivement oui ko conseiller de don halisa dɔw bɛ k'a fɔ honorable mais an b'a faamu k'a fɔ halisa Mali ye fɛn a ka di bɛɛ ye a ka f'i ma mais an tun b'a fɛ k'a ye k'a fɔ ni o fana n'olu jɛra min kɔ jamana jɔli la o bɛ se ka ye cogo min na. non indemnité a bɛ se ka sɔrɔ montant i bɛ se ka sɔrɔ journal officiel n'i taara SGG la secrétariat général de gouvernement la i mago bɛ annexe la donc a bɛ se ka sɔrɔ ten cogo la mais i ye min fɛnɛ fɔ nin ye waati min na ni nin mankan wuli ko dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ a la mais kɔfɛ dɔ tilala ka bɔ a la u jɛna indemnité dɔ kɔ o yɛrɛ kɛra o ye communiqué yɛrɛ k'a kan o waati de mɔgɔ caman dɔn indemnité montant ye joli parce que u n'a fɔ u tɛ montant fɔ indemnité de monture o tun b'u bolo donc mais a montant mɔgɔ tun t'a dɔn mais o waati de don min na u ko k'u jɛna kɔrɔ don u y'a montant fɔ c'était 400 000 francs o indemnité monture tun bɛ bɛn 400 000 francs ma pour les simples c'est-à-dire bolimafɛn c'est comme si bolimafɛn quoi wari bɛ d'i ma i ka bolimafɛn kama quoi bolimafɛn bɛ di dɔw ma mais dɔw bɛ yen nɔ musaka de bɛ d'u ma indemnité d'u ma u ka bolimafɛn kama voilà donc i bɛ se k'a kɛ don i ka carburant na i bɛ se ka mobili san n'a ye des choses comme ça donc indemnité bɛ yen indemnité de logement bɛ yen o bɛ di ma indemnité de téléphone pour les présidents et les présidents de commission o bɛ yen nɔ donc o y'u ka téléphone ci musakaw ye logement o ye ni i yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ donc n'a ɲɔgɔnna caman ye indemnité de sɛbɛnnen décidé don a la mais en dehors de cela aussi salaire de base dɔ b'u bolo montant de base dɔ b'u bolo que c'est calculé comme o fɛn dɔɔni fɛnɛ don parce que Mali indice c'est 400 francs bon ni indice valeur ni c'est 400 francs donc ni indice dɔɔni don dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko i kan ka bɔ joli sɔrɔ quoi minnu b'u calcul dɔn fɛnɛ donc o calcul fɛnɛ dɔɔni don par exemple on dit les présidents ale ka indice fɔlen don salaire de base c'est 1800 échelle 1800 donc 400 francs o de valeur indiciaire actuellement donc 1800 fois 400 o ye bɛn a ka fin de parlement ma mais indemnité tɔw montant dɔɔni tɛ i bɛ se k'olu dɔn voilà à travers l'annexe mais maintenant même fɛnɛ fo ka gɛlɛya fɛnɛ pourquoi nin problème sama bɛɛ bɛ kɛ parce que souvent u ye kɔsi de bila ɲɛsin ɲɛ o de kɛra ko in kɔrɔla min parce que Mali la a kɛra fonctionnaire o i donna fonction publique la i kɛra contractuel o c'est-à-dire i bɛ se ka de 3 mois jusqu'à 6 mois i b'o bɛɛ kɛ baara la sara t'i bolo parce que taxe de kan ka taa fɔlɔ à l'avance avant que sara ka daminɛ dɛ taxe de bɛ ta à l'avance ka sɔrɔ ka sara dili daminɛ ma donc la n'i ye 6 mois ko bɛ 3 mois min kɛ nin ni sara dili daminɛna o b'o rappel kɛ i y'o temps min kɛ nin o b'o rappel kɛ parce que faut taxe kɛ labɛn bon olu commencé ka wari tali daminɛ ka sɔrɔ taxe tɛ yen bon ko in gɛlɛya bɛ na kɛ o de dɔw la dɔw bɛ ɲɔgɔn sama kɛ i bɛ se k'a fɔ ko maintenant la loi maintenant ça va être rétroactive ici parce que fɛn fɛn kɛra ka taa k'a b'o bɛɛ couverture kɛ dɔw ko non k'o tɛ se ka kɛ ko o fɛnɛ ye sariya sɔsɔ dɔ ye mais dɔw ka faamuya la non c'est possible k'a bɛ se ka kɛ loi yɛrɛ y'a indiqué donc loi y'a indiqué mais dɔw bolo ko hali jusqu'à même loi y'a indiqué nin peut-être o bɛ se ka kɛ loi yɛrɛ fiɲɛ ye loi fɛnɛ na quoi parce que u b'a fɔ ko loi bɛ ta don min na a ye promis don min na donc ça prend effet à cette date texte dɔw la code civil la b'o fɔ donc loi taara don min na dɛ a promis don min na dɛ ça prend effet à partir de cette date bon date min kɔnna o ɲɛ nin ko a tɛ se k'olu temps couverture bon bɛɛ ye olu la droit kɔnɔ ko ka don o bɛɛ ye sama-samali ni fɛnw ye mais de toutes les façons ne bɛ min s'allier o yɛrɛ bila sariya kɔnɔ an b'o de demander o de ka ɲi ça c'est la meilleure option qui conforme sariya ma c'est la meilleure option mais est-ce que an bɛ développement min ɲini bi bi in na n'o développement basé no transparence kan
est-ce que o bɛ se ka nin bɛɛ demande fi jamanaden yɛrɛ de ka wuli ka taa sɛgɛrɛ nin ko dɔw bɛ yen a ka ɲi ka bɛɛ k'a ye a ka da kɛnɛ kan dogo t'a la parce que transparency yɛrɛ kɔrɔ ye dɛ nin yɛrɛ dɔrɔn n'a fɔra ko jamanaden dɔ ka wuli ka taa nin ɲini hali maa kalanlenw yɛrɛ a ka gɛlɛ olu ma imagine jamana non bon transparency sur ce point nin yɔrɔ ma fɔ a la quoi. Ali jamana de la présidence sera donnée. Oui, transparency fera niveau mina très généralement les prestations, service public ou prestations minke. Al concerne ko publication ke. Mais ali ni be transparency c'est ka demander la présidence sera wo mimita wo be ka ye chien gele. Bon, souvent c'est difficile. Ka ira kene ka ko bon afle ni musaka. C'est difficile. Bon, jamano bela ka choko do quoi. Yo to jamano do la donner no mais bon anga jamano na très généralement donner. Même les fonctionnaires faut le salaire est sacré. Les fonctionnaires même les fonctionnaires ta usara mit saka da eta da don. Parce que fouilla ka kono de pour gasa ka do. Ah, ni directeur de service, on ne sait pas. Ni agent de service, on ne le sait pas. Okay. Parce que faut que le salaire est sacré. Qui a un salaire faut mal la très au principe de faire. Mais pour y ka don, fait ka ta et texte ou statut fonctionnaire statut bien non. O statut fene annexe de fene bola gribo konana. Donc fonctionnaire de catégorie mina ni o don dron ibisa ka fendo. Mais avantage wora mbe di ama. O fene doit fene ba dama, fait ko doit fene nyini. La raison pour laquelle boss tu as publié mais avec le journal officiel là. La raison pour laquelle on dit les gens d'aller vers les journaux officiels pour les casser à dos. Bon, souvent, il va caler le problème est mal fait. Et mon secteur informel là. Ou les kachang, katemi gouvernement de misara. Donc gouvernement misara ni au montant trois qu'il a kenega. Il va mon informel là ni. On va commencer à faire c'est du bon bête à la ja ou montant chamata. À la cha. On va ni furugu comme dola. Donc va faut que bon en est jamana barakela et en tout cas faut soro. Bon mon yar jamana chan on le comme jamana musaka beta. Donc raison pour laquelle souvent avec fin ya donité voilà mais ni mo me fera gagner donc il t'a texte ni voilà donc c'est un peu ça bravo comme era con sebe do antle nyini nga montagne na bi bolo na ti bolo parce que ambela bulika se kata anyini mais am se ka min fo CNT ka ya ibolo ira ka fo ni mi talent flani machima soroka be ira ka fo ou be loi fenge mais concrètement loi on amna ni changement mi ay ka fo amna ni base juridique loi ka fo minorité se ka parce que charia era de ba ira mais citoyen lambda ni ba ka so na le ga impôt ni vienti waru sara no le ga fra nyon ka ken be ale se ka mo ne jate mi ne do na tawla ko na changement ni ko la est-ce qu'à niveau la changement ba le bolonna ou bien ale ni am be tay sigi ga lagay ou bien ka obliga ta alagay abebe damma non c'est-à-dire o yɔrɔ la ne y'o kuma fɔ kuma kɔnɔna la ninnu y'a essayer dɔrɔn a bɛna fɔ kɔgɔ yɔrɔ dɔ de kun pɛrɛnnen don u y'o bari quoi sinon ko kura tɛ quoi nin bɛ yen a mɛnna wari in bɛ ka ta ka kɔrɔ a yirala k'a fɔ kuma kɔnɔna la ko kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye donc u y'a essayer dɔrɔn ka se ka bila sariya dɔrɔn de kɔnɔna la donc population pour moi olu ka jugement ba tɛ se ka boli olu kan quoi question yɛrɛ ye jumɛn ye dɔrɔn an ka kuma yɛrɛ surunya dɔrɔn parce que i ko ko après on va parler sur ça ne dun b'a dɔn k'a fɔ voilà wagati dun sera ka na o ye jumɛn ye k'a fɔ CNT yɛrɛ mɔgɔ ninnu jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye wariko in quoi mais ne yɛrɛ bolo ne y'o jɔyɔrɔnin dɔɔni fɔ jamana yɛrɛ ye min yira o ye ka sariyaw voter ka ba ma ka gouvernement wele ni bon kuma ne ka kuma in b'o yɔrɔ de la jamana kɔnɔdenw kan ka question poser o de la est-ce que wari bɛ ka d'u ma kun mun kɔsɔn o bɛ k'o kun dafa wa o de ye kuma yɛrɛ yɛrɛ quoi sinon wari in bɛ ka di ka ban san a bɛ san 5 bɔ a fɔra dɔrɔn a ka bila sariya kɔnɔna la donc n'u bilala sariya kɔnɔna la n'u nana au-dessus de la loi jamana kɔnɔdenw bɛ to sariya kɔ a bɛ d'u ma sariya fana ko k'a d'u ma an bɛ to o kɔnɔna la mais kuma fanba yɛrɛ ye jumɛn ye o ye de ka fɔ an ka rappel dɔ de kɛ k'a fɔ CNT ye pilier belebeleba de ye an ka transition ka refondation na parce que plan d'action gouvernemental a bɛ taa yira CNT de la CNT de b'a valider k'a fɔ n jɛnna n'a ye ka yamaruya di gouvernement ma donc o siratigɛ kelen kɔnɔna la fana a suivi ani a orientation ɲuman fanba kan ka bɔ les membres du CNT de la ni gouvernement ma a ka baara kɛ a kɛcogo la a kɛ kuma na u kan ka se k'olu interpeller ka suivi k'o la i taara nin sira fɛ i jɛngɛnna nin sira fɛ a kan ka kɛ ta jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔ bɛ nin sira in de fɛ donc ni o ma kɛ
a ko bɛ gɛlɛya donc problème fanba an bɛ se k'a fɔ a kan ka wuli o yɔrɔ de la jamana kɔnɔdenw de fana kan k'a dɔn CNT mɔgɔ jumɛn de ka baara ɲɛsinnen don nin section in ma nin commission in ma nin commission in ma nin commission in ma ni a ma kɛ an ka se ka wuli ka o CNT mɔgɔw ɲininka mais n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na o ko o ka gɛlɛn kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔna la parce que bi bi in na commission minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ ka baara kɛ a ɲɛma yɛrɛ yɛrɛ a ka gɛlɛya caman bɛ secteur caman kɔnɔna la département caman kɔnɔna la bibi na CNT mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ olu sigilen don indemnité in dɔrɔn a ka d'u ma salaire in ka d'u ma a banna a ko ɲɛnabɔra u ka finta la a ko ma ɲɛnabɔ u ka finta la ministre sera k'a ka baara kɛ a ma se k'a ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw ka nimisi wasa sɔrɔla u ka sira t'a la u ka nimisi wasa ma sɔrɔ u ka sira t'a la donc o ye gɛlɛya belebeleba ye don n'a nataw la fo anw jamana kɔnɔdenw ka bɔ ka CNT maaw ɲininka aw bilalen don baara mun na pour que ka action gouvernementale suivi a bɛ k'a kɛ wa a tɛ k'a kɛ n'a tɛ k'a kɛ wari a dunan tɛ jɛnɛ ye baasi t'a la don nataw la an bɛna sigi dɔ naw ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka CNT maaw wele cogo min na n'u bɛ se k'u ka kuma lase fɛn ma n'a ma ɲa k'a fɔ ko dɔ farala transition kan nka fɔ kɛmɛ sanw nana bi a bɛ bɛn fana an ka fɛɛrɛ kɛ transition fanga sigilen don fɛn mulu ka pilier mulu kan olu bɛ se ka renforcer cogo min na Sidi Kɔnta fɛn wɛrɛ b'e bolo ka fara nin kan ka émission kuncɛ kɛ b'a fɔ ka sin ka ɲi non foyi wɛrɛ tɛ n bolo k'aw fo dɔrɔn ka Keba yɛrɛ fo voilà donc ka foli di ɲɛmɔgɔso ma voilà min ka gɛlɛn dɔrɔn an ka to sariya kɔnɔ quoi ne yɛrɛ ka taa de o ye sariya de bɛ mɔgɔ protéger n'i bɛ sariya kɔnɔ i protégelen don mais k'i to sariya kɔfɛ n'an bɔra sariya kɔnɔ dɔrɔn an talen ŋɛɲɛ fɛ donc ŋɛɲɛ kɔni fɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na fɛnɛ baasi t'a la donc Burama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka jamana ɲɛmaaw fo ka jamana kɔnɔdenw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jani.ml a kanubaga bɛɛ lajɛlen ko u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ kuma la fili t'i ban ni fili min yera kuma la a kɛtɔ bɛ a kan k'a fɔ jamana in hali bi an ka wuli k'an jɔ an ka bolo di ɲɔgɔn ma janko laɲini ye mun ye o bɛ se ka sabati don n'a nataw la an ka bɔ nin gɛlɛya jugu in kɔnɔna la basi foyi t'a la an b'an lamɛnbaga n'an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ye ko mɔgɔ kelen hakilina kelen maa fila hakilina fila hakilina ye min ye jamana bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛ bɔ fili caman kɔnɔ cogo min na donc an b'a fɔ an lagɛbagaw ye k'u kan bɛn samedi wɛrɛ ka taa ni heure la dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan